fɛnjugu ani yanfɛɲuman jinɛ ni kɔmɔ ani gotaw ale bɛɛ lajɛlen ka jɛ o bɛɛ b'a fa nɔ la ba bɛɛ b'a ta fa nɔ la ne tɔgɔ ye Musa Dunbiya Musa Dunbiya dɔ ko ma ko Sira Musa Dunbiya ne ye Mayabulon o bulutigi Mayabulon a sigikun ye ka bamananya lataa ɲɛ ka farafinya a lafasa ka anw bɛnbaw taasira k'a la ɲɛnamaya kura ye o tuma jama fɛn o fɛn bɛ yan n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ko ko n bɛ mɔgɔw kelen kelen fɔ a bɛ janya kojugu bawo tile ye dɔ kɛ o tuma bɛɛ k'i yɛrɛ ye foli kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ nana tɔn o tɔn nana bɛɛ k'i yɛrɛ ye foli kɔnɔ nka foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Ngomi Seydou Diarra Ngomi Seydou Diarra an bɛ se k'a fɔ hɔrɔn don an san 7 filɛ nin san o san n'an bɛ nin sɔnni kɛ ale de bɛ misi 2 bɔ ka di an ma a b'a donni ka na se fɔ sɔnnida la yan ka fɔ karamɔgɔ Siramusa i n'i ka jama a ka sɔnni fɛn filɛ nin ye jinɛw t'a don faso t'a don o tuma an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ale ma an bɛ sɔnnida min na nin ale yɛrɛ de nana ni nin hakili ye k'a fɔ ko y'an ye jamana jinɛsokala bɛɛ faso ye a nimayɔrɔ de yan a nimayɔrɔba ye yan o tuma yan sɔnni tɛ yɔrɔ gansan ye dɛ an ma ɲɛsin yɛlɛ ko gansan na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ bɛlɛdugukaw mandenkaw jiginiw dɔgɔnɔ jamana mɔgɔw bɔbɔ jamana mɔgɔw Mali fan o fan taasira kɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan n ka foli bɛ aw bɛɛ ye n bɛ ja mɔgɔw fo ka ngɔnifɔlaw fo an ka ngɔnifɔla damadɔw bɛ yan bi n b'aw bɛɛ lajɛlen fo foli bɛ aw ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ an teri tɔn n'o ye Bois Sacré ye Bois Sacré a présidentba n'o ye Bazuru Danbele ye a tɛ yan bi nka a ka cɛdenw bɛ yan an ye nin ko in daminɛ ɲinan ye a san 7 ye Mayabulon de y'a daminɛ mais ɲinan ye an san 3 ye Bois Sacré ale fana bɛ i don an kɔkɔrɔ ka a musakako la kosɛbɛ o tuma f'an ka Bois Sacré ka a koɲuman dɔn ka UNBM olu fana koɲuman dɔn bawo an san 7 filɛ nin an ka murukala de bɛ donc o tuma UNBM a présidentba bɛ yan an ka murukalatigi min bɛ murukala an ka faliw bɛɛ kɛ ale ye UNBM tɔnden dɔ ye k'a fo faso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ Bɛlɛdugu musow bɛ yan Bɛlɛdugu musow aw yɛrɛ bɔ k'aw yɛrɛ jama la bawo ne tɛ sɛgɛn o fɔli la an tɛ se k'an ka bamananya don sira la an taasira kura don ba la ni musow ma don a la dɛ wa Bɛlɛdugu musow de ye kilo 200 boli ka ɲɔdɔlɔ bidɔn 2 dilan k'a ta ka bɔ fɔ jijeni kɔfɛ ka na di dugutigi ma ko tuma nin y'i ka sɔnnikɛ dɔrɔn ye o tuma an bɛ Bɛlɛdugu musow fo Bɛlɛduguya dugutigi a muso yɛrɛ de bɛ dɔlɔ bɔ ani Ami ani muso wɛrɛw farala ɲɔgɔn kan ka dɔlɔ bɔ san o san u bɛ na ni dɔlɔ ye k'an ka sɔnni k'a la a ye musow fo dɛ o tigɛlen ko ka bɔ yen an bɛ fɔlɔ olu tɛmɛnen kɔ an panna mɔgɔ o mɔgɔ tɔgɔ kunna bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye foli kɔnɔ bawo tɔgɔ fɔ ye Kara ye an bɛ fɔlɔ ka an ka farafinna jamana ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen ko Nisifɔr Soglo fana hakili ka bon olu fana ye le 15 mai k'o ta k'o kɛ an tɔgɔladon ye k'o ye anw ka seliba don ye anw ye an faso danbe timɛ don ye an bɛ Burkina Faso a ɲɛmɔgɔw fo min ye an yɛrɛ faso Maliba ye an fana bɛ u fo bawo bi polisiw bɛ yan ka an ka lajɛ in lakana san o san pompiers bɛ na bi ɲinan yɛrɛ ministre de la culture a tun bɛ yan a représentant tun bɛ yan ministre de la culture ka représentant tun bɛ yan mais sɔnni kuntagala janyana ko dɔ tununa senkɔrɔ a wulila ka taa o tuma o t'an bali ka a fo
ka Mali gouvernement fo u k'a dɔn k'a fɔ anw mun ye taasira kɔrɔ mɔgɔw ye anw ni u ye kala kelen mɔgɔw ye an ni u ye kɛlɛbolo kelen mɔgɔw ye an ni u ye faso kumabɔbagaw ye marifa t'an bolo tama tɛ an bolo muru tɛ an bolo ka faso lakana anw seko ye min ye faso kanani na o ye sɔnni ye k'an ka armée nationale ani donsow u tanto ka sɔrɔ k'u tanto donsow ni armée olu de bɛ k'an bɔ jamana bɔ bolo la bi dɛ n'i y'a ye an fɛn fɛn ma an d'an muso kɔrɔ ka sunɔgɔ bi o kɔrɔ de ye ko donsow ani armée nationale olu de bɛ buguda la o tuma k'u sɛbɛkɔrɔ fo k'a yira u la k'a fɔ an ye kala kelen ye an ye kɛlɛbolo kelen ye k'u tanto ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'u janto dɔɔni taabolo kura mɔgɔw la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ɲinan y'an san 7 ye minisiri mana y'i jɔ nin kɛnɛ kan fɔlɔ minisiri mana o ye an ɲɛbu an yɛrɛ la dɔɔni anw bɛ baara min na jamana kɔnɔ anw b'a dɔn fɛn min don mɔgɔ tɛ jamana in kɔnɔ min bɛ jamana in fɛ ka tɛmɛ anw taabolo kɔrɔ mɔgɔw anw de ye yan tu tigɛ k'a gwente gbɛ a fura ka sigi kɛ yan ni anw ye dunan min bisimila yan n'o o dunan sigiyɔrɔ bonyana ni anw ta ye olu jɔyɔrɔ bonyana ni anw ta ye o b'an kɔni lafili k'an jɔ an yɛrɛ la o tuma an b'a yɛrɛ ɲininka jamana ɲɛmɔgɔw a y'a hakili to taabolo kura mɔgɔw la mɔgɔ si tɛ jamana in fɛ ka tɛmɛ anw kan mɔgɔ si a ka da anw de ye jamana in tutigɛba anw b'a fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o tuma an bɛ o kangarida kɛ u ye u k'i hakili to o yɔrɔ la an minnu fana bɛ yan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan malidenw a ye a disi gosi a k'a fɔ ko an wasalen don bi ye an ka bamanan seliba ye a kana ɲɛku aw yɛrɛ la bilen somaw domaw donsow lamitigiw a kana ɲɛku aw yɛrɛ la bilen fɔlɔfɔlɔ la an tun b'a maɲumantoni k'an dogo ka taa an ka sɔnni kɛ bi ɲɛ bɛɛ an na jamana 25 bɛ nin sɔnni kɛ jibɔn sɔnni kɛ bɛɛ ko jibɔn a yera anw de la ye suta dun kelen na diɲɛ bɛɛ ɲɛjɔyɔrɔ ye anw Mali de ye n'a fɔra ko an ka faamaw bɛ ka siran k'i bɔlɔntɔ u ka bɔ ka na i jɔ anw fɛ nin kɛnɛ kan yan o tuma an b'o yɔrɔ f'u ye k'a fɔ u ni an bɛɛ ye kelen an bɛɛ bɛ ka jamana in kun mabɔ o tuma somaw domaw donsow mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sira kɔrɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen wele an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ jamana in kɔnɔ ka jamanaden bɛɛ wele bingannikɛlaw de nana bi anw ka jamana kan k'u bɛ jamana in bɔsi anw na parce que hɛrɛ belebele bɛ jamana in kɔnɔ an ka politikiw kuma dabila politikiw kuma fɛn o fɛn jamana in kɔnɔ a y'a da pewu ne de y'a fɔ an ka maya sira senfɛ a bɛ san 3 bɔ k'u ka politiki tɔnw ci mɔgɔ ma nan bɛ san 3 n ka cɛ seginna ma o tuma a ye politiki kuma bila jamana in kɔnɔ an ka jamana kuma bɔ a ye siya ko kuma dabila jamana in kɔnɔ an ka jamana kuma bɔ a ye diinɛ ko kuma dabila jamana kɔnɔ an ka jamana kuma bɔ nin bɛɛ ye jugu donda de u bɛ don diinɛ la k'an kɛlɛ u bɛ don politiki la k'an kɛlɛ u bɛ don siya ko la k'an bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ an ye san 20 ka kɛ ɲɔgɔn kan yan an ma deli ka kɛlɛ o an bɛnbaw ye jɔyɔrɔ di siya bɛɛ ma yan o tuma an ŋaniya ka ɲi faamaw ka o dɔn anw tɛ politiki ko la an tɛ jɔyɔrɔ ɲini na an ko ko faso mɔgɔ tɛ faso in fɛ ka tɛmɛ anw kan an ye sɔnni min kɛ ka misi 2 san o san an bɛ misi 2 faga yan o misi 14 ba ka ca cɛ an tɛ hakɛ dɔ la cɛ jamana ka bɔ dɔrɔn nin bɛɛ kun ye jamana ka bɔ nɔgɔ la a kun tɛ ne bulutigi Sinamusa Dunbiya ko ye a kun tɛ Wasakile mɔgɔ ko ye a kun ye an faso o ka bɔ nɔgɔ la
bawo an bɛ sɔnni da min na nin a san 7 filɛ nin mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko anw ye sɔnni min kɛ k'a ɲɔgɔn ma ye fo ni mɔgɔ min ye nkalon tigɛ dɛ n'o tɛ mɔgɔ si tɛ sunɔgɔ la bɛɛ y'a ye kabini an ye sɔnni in daminɛ san o san jama bɛ ka taa ɲɛfɛ an bɛ laɲini mun kɛ o laɲini fana bɛ taa ɲɛfɛ salon an ye sɔnni in kɛ dɔrɔn san nana o tuma san min nana salon mali tun kunbɛnna ma dɛ dɔw yɛrɛ ye nkalon ta n na k'anw ka sɔnni ye inondation kan anw ka sɔnni nɔ tɛ dɛ a ka namparatɔ minnu bɛ ka dugukolo feere mɔgɔw ma ba kɔnɔna na olu tiɲɛnikɛlaw de don anw ka sɔnni nɔ tɛ sɔnni san nacogo kɔrɔ ye nin de ye o tuma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen wele bulofindenw aw kana ɲigu aw yɛrɛ la bilen aw kana siran aw yɛrɛ ɲɛ bilen bawo hakilijugu de nana siran don aw hakili la k'a fɔ anw ye ko ni anw sara ko tasuma dɔ bɛ sanfɛ k'an bɛ jigin jaa o tasuma ko tɛ tiɲɛ ye anw bɛ bɛnbaw ye tasuma min jira anw na taa anw bɛ fara yiriw la k'an ka diɲɛw ni tama ni muru bila o taa o anw b'an ka tobili kɛ o la nka k'a fɔ ko anw bɛ jeni an tɛ jeni yan bi an tɛ jeni sini ji fana bɛ ten an nana ji sɔn bi ji ye damagama ka nɛɛma yɛrɛ yɛrɛ damagama yɛrɛ ka danfɛn 4 min dara a fɔlɔfɔlɔ ye ji ta bɔgɔ fiɲɛ ɲɛnamaya tɛ se ka kɛ an nana ji sɔn bi ji ye an magoɲafɛn de ye ji ye an magoɲafɛn ba dɛ nin jamana an jɔlen filɛ ba min kɔnɔ nin malidenw a y'a to an ka ba in bonya bi a ye ba in kun gɛnna k'a ka dɔki fara k'a ka samaraw fara k'a kunsigi a ɲɛsiw bonya k'a lebu a ma k'an si ɲɛnama dɛ a ye taa ENSUP da kɔrɔ yen kɔrɔ u ye kalo 6 kɛ ka bɔnburu cɛ ka ba in geren a dimi ma se ka ban ne kunsigi la ni fanga bɛ ne bolo bi mɔgɔ mun y'a geren n bɛ segin nin kurun sigi kun k'a bɔnburu bɛɛ labɔ ka bɔ yen ka bɔ ba kɔnɔ ka ba kɔnɔna bila bawo nin ba in ye an ka jamana hɛrɛ ye ni nin ba in jɛra don o don an bɛɛ b'an ta yɔrɔ ɲini bi ko se bɛ ye aw bɛna so jɔ ka a kuto jɔ fɔ ba dingɛ kɔnɔ ani jinɛw ma bɛn o kan dɛ anw bɛnbaw tun bɛ ba in bonya ba in tɔgɔ fɔlɔ de ye ko Sankaran Baba n'i y'a ye a tɔgɔ dara ko Joliba anw bɛnbaw y'a nafa dɔn ka bagan faga k'a sɔn i n'a fɔ an y'a kɛ sisan cogoya min na u b'a sɔn fo k'a ji bilen joli la o de y'a to a tɔgɔ dara ko Joliba joli de bɛ kɛ k'a sɔn Joliba a tɔgɔ dɔrɔ la o tuma an k'an sɛbɛ don ba in na ba in bɛ kilo 1700 kɛ Mali kɔnɔ hɛrɛ min don a tɛ se ka fɔ ka se a dan na AES jamana 3 ba in bolo b'a bɛɛ la a bɛ Mali ni Niger a b'olu traversé a bolo dɔ bɛ jigin Burukina kɔnɔ dama m'o kɛ gansan ko ye a m'o kɛ gansan dɛ a y'a hakili to nin yɔrɔ in na an ka ba in bonya an ye sɔnni min kɛ bi sɔnni in bonya 3 b'a kɔnɔ an y'an bɛnbasu kɔrɔw deli bɛnbasu olu delili o ye anw ka religion traditionnelle ye kɔmɔko tɛ doko tɛ cɛ ni muso denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen dama ka kala a y'a ye an taara sɔn ɲɔgɔn fɛ musow bɛ yen cɛw bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen ɲumanko tɛ bɛɛ kan ka a la an y'an bɛnbaw deli binkannikɛlaw nana bi anw ka jamana kan an tɛ kɛlɛ kun dɔn an t'a bɔ fan dɔn ayiwa minnu nana bi an ka jamana kan k'u sɛbɛkɔrɔ danga k'u kundonni kɛ fara ye balajugu k'u minɛ tatiɲɛ k'u minɛ san wɛrɛ jibɔn ka kɛ u kɔ n'a b'a ka sala ka tiɲɛ kan sɛ min dira bɛnbaw ma ni mɔgɔ mun ye kɔlɔsili kɛ sɛ ye kan dɔ fɔ koyi sɛ y'a yira k'a fɔ jamana faama dɔ bɛ janfa la wa ɲinan san wɛrɛ jibɔn tɛ kɛ fiyewu o to yen jibɔn tɛ kɛ k'o to yen anw de ye jamana in tu tigɛ k'a sigi salon an ka jibɔn kɛ hakilijugu dɔw bɔra ka anw danga ko bɛnbaw ma se ka ko ɲɛ mɔgɔ ye ko b'a ɲɛ u yɛrɛ ye wa mɔgɔ minnu y'o danga u bɛ wo kɔnɔ bi yɔrɔ in sɔnni tɛ farafin ko ye an kɛrɛfɛ jamana dɔ fana bɛ yen o ɲɛmɔgɔ fana bɔra ka manamanakan fɔ an ka sɔnni daw ma a y'a fɔ dɔrɔn kalo 2 a wulila ka bɔ yen o tuma an bɛ o kan ka da kɛ Mali faamaw ye a kana tulon kɛ sɔnni na sɔnni ye an sun de ye sɔnni ye an bɔsun ye an tɛ arabu ye an tɛ tubabu ye an bɔsun ye sɔnni de ye wa ni mɔgɔ min a ka di ye sɔnni kɛ ni ma a man di ye sɔnni kɛ
sɔnni yera damagama yɛrɛ an b'a ye bi sɔgɔma a ye sanji bɔ sanfɛ a ye an sɔn o ye sɔnni kun fɔlɔ de ye wa kisɛ mun bɛ duguma o kisɛw bɛ wuli de k'a fɔ ko bɔn damagama ye wele sera u ma o tuma fɛn o fɛn kisɛ bɛ dugu jukɔrɔ ka wuli wa mɔgɔ o mɔgɔ nana ni haju ye mɔgɔ o mɔgɔ nana ni i hamina ye k'i hamina da ji kan ka a da sɔnni sɛw ni fɛnw kan an y'a dan de an hamina ninnu mɔgɔ o mɔgɔ nana a bɛɛ lajɛlen sukɔrɔw ka a bɛɛ lajɛlen minɛ a ka falen kɔnɔgan min b'aw kan o kɔnɔgan ka wuli ka bɔ aw bɛɛ lajɛlen ministre min kan k'o lawaleya représentant tun bɛ yan a taara a tun ka d'an ye an k'a fɔ a ye u k'i janto président ka hakilina anw y'a faamuya cogoya min na Chine développera révolution culturelle de fait o tuma nin ye révolution culturelle daminɛlen ye Mali la nka président bolo t'a kɛbaga ye dɛ administration de b'a kɛ administration de n'i ko ko farafindden kun ma yɛlɛmalen o ye administration kun o tuma ɲinan san 2025 u kana kɛ bala fɔ jɛmi fɔ file fiyɛ ye ni san banna bala bɛ bila file fiyɛ bɛ bila dɔnkilida bɛ bila bɛɛ bɛ t'i ka so o kana kɛ dɛ n'a fɔra ko année de la culture a ko bɛɛ la sɛbɛlama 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 an filɛ o kɛnɛ kan a ko bɛɛ la sɛbɛlama o de ye nin a basi bɛɛ ye nin ye dɛ a fondation bɛɛ de ye nin ye n'a fɔra ko o faama kelen tɛ yan o tuma année de la culture min fɔla ni sɛbɛ don u k'i sɛbɛ don yen ni sɛbɛ tɛ fana u k'o fɔ an ye n'a kɛ dɔnkilida ni balafɔ ni filifiyɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne y'a fɔ yen Burkina de ye 15 mai bila ko année tradition journée de la culture an b'a ɲini Mali faamaw fɛ u ka don kelen bila an ye k'a fɔ nin ye anw ka bamananya seliba don ye jibɔn in kɛra international ye jamana 25 de b'a kɛ o tuma a bɛ dɔ wɛrɛ jumɛn ye a tɛ jibɔn in officialiser a y'a officialiser a k'a fɔ Mali jamana ye jibɔn ta k'a kɛ fête nationale ye i n'a fɔ diinɛ tɔw ta bɛ cogoya min an ka laɲini filanan yan y'an ka sɔnni daba ye nka aw yɛrɛ ɲɛ bɛ sira la hali sinama i seli yan maɲumako dan don n'a tɛ se ka fɛn wɛrɛ di an ma a ye nin sira in dilan ka bɔ yen fɛ ka na an ka sɔnni da la an ka se k'an taama fɛrɛ ma ka na maɲumako bɛɛ ye nin sɔnni da in lasɔrɔli ye n'o tɛ se ka ɲɛ a ye sɔnni da wɛrɛ di an ma o tuma bɛnkan min b'an ni yan jinɛw cɛ an ka o yɛlɛma ye an ka fɛrɛ ye donc o kumakan fila tun bɛ n bolo bulutigi kumalen kɔfɛ kuma ma nɔgɔn nka jɛka baara don kabini an san 3 an bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ taama na ɲɔgɔn fɛ kunkilenna kelen miiriya kelen ŋaniya kelen ani bois sacré ani maya bulo b'o sira taama ye ne tɔgɔ Dabere Dabo ne ye bois sacré tɔnden ye ne ka kuma ta ayiwa ni bois sacré tɔnden tɔw bɛɛ ka yamaruya ye k'a daminɛ a ɲɛmɔgɔba n'o ye wa bɛɛ Bazuru ye donc ka don kuma la n b'a fɔ ayiwa développement national va fait Afrique manierina fait Afrique bahana fait Afrique bahanyira fait Afrique donc mi me a hanyirezo mayazon diowo abio awure mo furo ba tenisi aba ma arina fema no jo mawe aya to aho wato ya mi bois sacré nyemoro ni atondeo maya blon nyemoro ni atondeo lada tigiw ani lada kɔrɔ marabagaw donso den ani donso ba diinɛ ɲɛmɔgɔ ani diinɛw matarafabaw Mali ɲɛmɔgɔ ani fanga marabaw balimamuso balimacɛw foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ne ye denmisɛnnin ye n tɛ ko dɔn foyi ne filila kuma la a bɛ hakɛto anw bɛɛ lajɛlen bɛ yan bi jibɔn donba kɛnɛ nin kan bulutigi bɔra k'a fɔ ko nin y'anw ka nisɔndiyakuba ye nin y'anw ka seliba ye ayiwa anw bɛɛ lajɛlen bɛ yan ko kura tuguni ayiwa
o nisɔndiya ni ka o matarafa ayiwa o bɛ kɛ yɛrɛya sira de kan ayiwa n'i ma kɛ i yɛrɛ ye i bɛ fili i bɛ kɛ sugu wɛrɛ ye n'i filili ka so ma ka taa don maa wɛrɛ ka so ayiwa i donna min ka so o sago de bɛ k'i la bɛɛ ka kɛ i yɛrɛ ye o yɛrɛya sira an bɛ k'o de taama bi wa anw bɛɛ jɔlen bɛ an ka laadaw la k'an ka danbew k'olu bɛɛ timɛ an bɛnbaw bonya kɔnɔ an bɛnbaw bonya kɔnɔ an bɛ fɛn o fɛn na nin bɛɛ y'an bɛnbaw bonya kabini salon na sini k'a bila salon fo ɲina bulontigi da sera a ma ne ka kuma bɔra a kan ni san 2 tɛmɛnen na wa ɲina an bɛ segin o fɛn kelen kan o ye jumɛn ye ko dunuya sigilen don sɔnni kan dunuya sigilen don sɔnni kan hali dabama yɛrɛ bɛ sɔnni kɛ dabama ka sɔnni o de y'anw bila retard la bi tiɲɛ b'an nkalon dunuya sigilen ye sɔnni kan ni dabama bɛ sɔnni kɛ ne ye jɔn ye ko n tɛ sɔnni kɛ qui suis-je hein dabama yɛrɛ bɛ sɔnni kɛ san bɛ na danni bɛ kɛ bin bɛ falen falenfɛnw bɛɛ bɛ falen bɛɛ t'a sɔrɔ a la hali an bɛ bagan minnu saraka bɛɛ b'i ta sɔrɔ o la dabama ka sɔnni sen fɛ ɔ ne ye jɔn ye ko n tɛ sɔnni kɛ an ka kan yɛrɛ ye dɛ donc i n'a fɔ an bɛnbaw y'a kɛ cogo min na an bɛ ji bɔn walasa ka an ka bɛnbaw ka laada ka o labato bon o fana tɛ laada labatoli dɔrɔn ye dɛ fɛn wɛrɛ bɛ o kɔ fo an bɛɛ lajɛlen ka o faamu o ye jumɛn ye sɔnni min bɛ kɛ nin ɲɛnɛmaya yɛrɛ de don sɔnnikan minnu bɛ fɔ a sɔnnikan nin bɛɛ bɛ ɲɛnɛmaya de tiɲɛ don an bɛ laada labato laada batoli sen fɛ ɲɛnɛmaya bɛ a kɔnɔ ni ɲɛnɛmaya tɛ a kɔnɔ n t'a la donc o sɔnni ni laadalabato dɔrɔn tɛ ɲɛnɛmaya yɛrɛ don kuma ninnu bɛɛ bɛ kɛ taɲɛ kuma ɲɛnɛmaw de ni mɔgɔ min tɛ a cogoya dɔn a faamuyali dɔn ni tubabuw k'o ma ko a interprétation o tigi de bon i bɛ kɛ kunfin ye n'u b'a fɔ profane quelqu'un qui est profane dans une chose la personne ne peut jamais donner de l'importance à la chose quand on est ignorant de quelque chose on ne peut jamais donner de l'importance à la chose il faut qu'on accepte d'aller apprendre et de comprendre c'est ça jango fɛn min yɛrɛ y'an yɛrɛ ta ye an ka k'an yɛrɛ ye a banna i yɛrɛ ɲini ka i yɛrɛ dɔn n'i y'i yɛrɛ ɲini ka i yɛrɛ dɔn foyi tɛ yen min bɛ se ka i yigiyigi ayiwa an ka mali yigiyigira kabini 2012 an ka mali yuguyugura kabini 2012 ayiwa o mun de nana ni o bɛɛ ye a ɲɛfɔcogow ka ca i b'a sɔrɔ a wagati kɛra jamana marabaaw u ma o mago don u yɛrɛ la u ye kow kɛ u yɛrɛ hakilinaw ye u ma mɔgɔ wɛrɛw jate u ma mɔgɔ wɛrɛ ka kumakanw ta k'o jate o bɛɛ b'a la quand à un moment donné là quand tu n'es pas un sortant de la Sorbonne là on ne pouvait même pas te confier un poste de chargé de mission dans un ministère quand tu n'es pas un sortant de la Sorbonne au kuma mun don hein nin bɛɛ de bɛ yen nin bɛɛ de problème fara la ɲɔgɔn kan fo ka na se à éclater c'est devenu une implosion ka fara o bɛɛ kan cerise sur le gâteau tubabuw nan'u sen bɔ a la ka na o bɛɛ yigiyigi walasa ka an c'est-à-dire détourner notre regard de l'essentiel pour que olu mɔgɔw bɛ n'o ko sɔrɔ o bɛɛ de bɛ yen donc tant que ti i yɛrɛ donc ne ko n b'a fɔ ni t'i yɛrɛ dɔn a bɛ hakɛ to a kana jate n'a fɔ c'est-à-dire nɛnɛ voilà tant que n'i ma i yɛrɛ cogoya dɔn i bɔkolo dɔn fɛn dɔw bɛ yen nɔ i b'olu bila ka tɛmɛ ten quoi alors que o man ka bila ka tɛmɛ ten
Donc an ka Mali yuguyugura kabini Kajan an bɛ min kɛra sɔnni min kɛra de o ye Mali ko de ye faso ko de don faso ko de don walasa bɛn kelenya ani badenya o ka segin an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ kelen kelen ka an fanga fara ɲɔgɔn kan k'an hakili fara ɲɔgɔn kan k'an dusukun fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ hɛrɛ min nɔfɛ an ɲɛ b'a la o on sait où on doit aller an b'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min o tiɲɛ wa nkalon n'a fɔra ko ko mɔgɔ wɛrɛ de ka bɔ ko 5000 kilomètres de l'Afrique ka n'a fɔ anw ɲɛna ko bon an kan ka nin sira in de ta k'an ka tugu o kɔ mais est-ce que c'est inconcevable? C'est inconcevable. Et mɔgɔ bɛ hɛrɛ min na i b'a dɔn e tɛ fɛɛrɛ kɛ walasa k'o hɛrɛ lasɔrɔ f'e b'i sigi mɔgɔ wɛrɛ de ka bɔ fo diɲɛ dan na ka na f'e ye ko bon sira ta don yan bɔ yan taa numan fɛ taa kini fɛ o tuma mun de kɛra an bɛnbaw ye kalifa mun kalifa an na depuis an ka société sigi wagati fo ka ɲɛsin sisan ma o tuma o kalifa o valeur ninnu taara min dɛ olu taara min u bɛ yan n'an ma an mago don olu la n'an ma mago don o valeur ninnu na diyagoya an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka valeur ta ka taa n'o de ye ayiwa welekan don ka ɲɛsin bɛɛ ma an ka an yɛrɛ ye bois sacré ani mayabulon u b'o baara la an bɛ weleweleda kɛ bɛɛ ye hali sini ni mɔgɔ bɛ kunnafoniya la wala fɛn wɛrɛ ka se ka sira jɛya dibi bɛ i kunkolo la yɔrɔ min na taabolo kɔrɔ kan bulɔntigi wele wala i ka wele min b'an fɛ ka yɛrɛ i bilasira ka sira jɛya o bɛ fɔ i ɲɛna awɔ. Avec arrêté, nous avons un endroit qui est très important. Nous avons engagé des décrets de Boko en 2025. Pour l'année de la culture, pour l'année pour l'année saï, pour que on va damé, on va se rapprocher nous l'année namayali sani. Oh. Faso boye, fanga min taye, ko jamana ka yiriwa.